cogoya kan o bɛɛ lajɛlen ni yatuma a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni fɛn min ye loi kura bɔli ye min ye loi numéro 2025-029/du 28 juillet 2025 min yɛrɛ kɔni kɛra ni transition charte yɛrɛ ka révision o waleya olu kɛli ye min kɛra a ma dɔgɔkun kelen bɔ fɛn min ye o chartiw kɔni sigira sen kan min kɔni kɛra ni o loi kura tali san duuru kura k'o di furancɛ fanga ma min yɛrɛ la dɔ bɛ se ka fara san duuru min jɛnya kan wa a bɛ se ka dansɛri la ni a jateminɛ la ka fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaasigi kalafiliw bɛ se k'a labɛn k'a dɔn ka fɔ basigiw nana fɛn caman kɔni sabatira. An ka jamana minisiri min ɲɛsinen don fɛn min ka dɔn ka fɔ muso du ani denbaya koɲɔgɔn o ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ale kɔni ye senabɔli kɛ arabado ka taa woninda sugu kɔni na ni o bɛ buzolakaw fɛ yen walasa ka se ka taa i ɲɛda muso minnu kɔni bɛ jago kɛ ni yɔrɔ kofɔlenw na ka taa i ɲɛda u kan ani k'u ka lahalayaw ka olu dɔn cogoya min na ni yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka fɛn min encouragement ta ka ni musolakaw olu kofɔlenw k'olu sɛgɛrɛ ani ka dɔn ka fɔ deko min kɔni bɛ u la ka se k'u dɔn walasa ka se ka bayɛlɛmali caman don u ka lahalayaw la. An ka jamana minisiri min ɲɛsinen don entrepreneuriat ko ma ni o ye ministre de l'entrepreneuriat, de l'emploi et de la formation professionnelle Madame Oumou Salsek ale ye senabɔli kɛ kunungo ka taa Orange mɔgɔw ka siège ni o ye Orange Digital Center yɛrɛ kɔni ni a bɛ fɔ o ma ko ODC senabɔli kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka taa la sifinnaka minnu kɔni bɛ nin marabolo kofɔlen kɔnɔna la ka taga fɛn min ka dɔn ka fɔ a ka encouragement ta ani ka i ɲɛda u ka u ka baara tagabolo olu cogoyaw kan min yɛrɛ kɔni bɛ se ka don fɛn min ka dɔn ka fɔ baarabaliya ni o ye chômage ye o kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la ani ka dɔn ka fɔ ka baaraw kɔni ka o jija ani o courage kɔni don i ka dɔn ka fɔ denmisɛnnin na ka o kɔfɔlenw na. Janvier kalo nata san 2026 an ka jamana fonctionnaire dɔw kɔni bɛna fara olu kɔni sara kan min yɛrɛ kɔnɔna yirala ka fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ a kɔni bɛna kɛ ka bɔ fɛn min ye kɛmɛ sara la 5 murumuru 5 ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fɔ fɛn min ye kɛmɛ sara la 6 murumuru 5 yɛrɛ kɔni bɔɲɔgɔn ko la san 2030 nata kɔnɔna la wari min kasa bɛ ta se ka taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyari 100 ani miliyari 3 bɔɲɔgɔn ko la ka sanga ni jamana ɲɛmaaw kɔni ka ni décision ba in tali ye UNTM ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali o kɔni ye ni décision ba in yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka foli ani bonyamasegin ta ka taa an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ. Kunu alamisa Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la ni an ko ma ko CICB an ka jamana ministre ɲɛsinen don jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛn n'o jamana kɔ kan ko ma ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur Moussa Ag Atayor ale kɔni ye forum international de la diaspora o tali kɔni baara olu nun don CICB o kɔnɔna la min lancement ba yɛrɛ kɛra ka sanga ni kunu ye fɛn min ka dɔn ka fɔ forum yɛrɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka a dɔn fɛn min degun min bɛ an ka diaspora mɔgɔw yɛrɛ kɔni kan ani u ka laɲini ka se ka caman kɔni dɔn o la o kama forum yɛrɛ kɔni labɛnnen don ka bɛn ni juillet kalo tile 17 nata ye ni a bɛ ani juillet kalo tile 18 fo ka taa bila juillet kalo tile 19 nata la min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan an ka jamana minisiri bɛna kɛ ni o ye maliyɛnw minnu sigilen jamana kɔ kan Moussa Ag Atayor fo ka taa se au conseil yɔrɔ maliyɛnw de l'extérieur o ɲɛmaaba ma Habib Sila ani fɛn min ka dɔn ka fɔ maaba caman wɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan. Forum bado kɔni kɛra ni a bɛ fɔ min ma ko forum sur la gouvernance de l'internet à l'heure du renouveau min tɛ dɔwɛrɛ ye bɔlɔlɔsiraw labaaracogo an bɛ ka taga wagati kura minnu kɔni o la min yɛrɛ okumu kɔnɔna la an ka jamana minisiri min ɲɛsinen don i ka dɔn ka fɔ kunnafoni diko olu yɛrɛ kɔni ma olu ye sigiba yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ ka sanga ni o waleya kɛlen ye min kɛra an ka jamana faba kɔni o teli dɔw yɛrɛ o kɔnɔna la fɛn min ye ministre de la communication et de l'économie numérique de la modernisation et de l'administration Ahmadou Aga Iliane ale ni ka dɔn ka fɔ fɛn min ye FGI ni o ye Bakari Kuyate o ɲɛma fana kɔni tun bɛ kɛnɛ kan sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka a lajɛ u bɛ se ka dakura minnu dayɛlɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ internet bɛ ka taa bolo min kan ni a bɛ se ka nafa caman kɔni sabati ani a bɛ se ka degun minnu nati cogoya min na ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ka dan caman sigi olu la. An
anga jamana ministre national dina komani o ministre des affaires religieuses du culte et des coutumes kasangani malikura tasira mi jamuka mi bo araba o araba anga jamana jabrani suba sanfɛ o yartema mina ale temela o kan araba temeni akumara ayira ka foko jamana nyema koni kamana ganindo kosobe jamana koni taga chuko o konna mina o kala yini bayre de koni ka se ka jamana koni basigi ani ka se ka cheben sisi jamana de uni nyongon che femme karo ka fo dine joda ba min be o la ka se ka o fenake wala sa ka se ka hero koni chama sabati chuko ya mina. Juikalo clé kononton o koni que la journée internationale de la destruction des armes légères nimi ye domi talendo ka akolo don jen fantan anani bela jaralen fe ko o nyeji marama femisenu yere koni ulushila tununi o ma o de okum konna la nga jamana ya alanya maya kasangani juikalo clé kononton temeni ni mi yere okumu kono na la akera kasangani femi SPCNLP ale koni secrétaire permanent ale koni ka wulika jo yere kono na ye mi na wi alanya maya araba don temeni mi kera femi karo ka fo uka barabulo yere konna la uye marama femiseni chama yere koni shila tunu wala sa ka se ka femi be makashia walo ani pingani wale munu koni meke société konna la ka se ka dansi ke ola ametanga jamana ko refa felo fa so ko fe no mamunu ko ni medikun ko ndala ni anko luma ko sinistre munu ye dikun soro ka sabu ko ni geni samya jiga chenini olu okumu ko na la femi karo ka foji kalo kli ko no ton temeni femi ye bara commune ko na fota se bura ansongo olu ko ni duku ko fale no mara bulu mo munu be no nulu dikun soro ni samya ji wala ngatali olu ko ni de men ko ni soro de mamunu ko ni meta i jofo i karo ka fo balo feuna obetali ke malola fokata se sanyo tulu ani brifinu chamana demain dila dimbaya bisheki bonyanko yere de konima ansongo commune bela jaralen farale nyonka Coupe du monde basketi ale fanfela fe anga jamana basketi kala musumo krenkerane ala U19 musumanu munu yere koni kunka anga ta République tchèque la kasangani kado ka fo jukalo kletan fly ka tabla jukalo kle muganani obena ke basketball coupe du monde yere koni walia olukeluye airala ka fo ko anga jamana basketi kala musumo koni sinase ka ta nyinata okonna kada ka femi kado ka fo masika passeport yere koni soro kata min kala jigla tike bayi kosobe anga jamana samata sege musumo ma fo ata se wa entraîneur anu ga sélectionneur ma mununa uyibora ku ga dusuma kasa ukoni hira amuna tumeka la jani wakati na mali kuna funi bolo siro fe ni kuna funi adama ndu dansi ke anga bi kuna funi ola amba fo ni ci akala mel ko yimana au kambe anyona were ala kan shijo kuma kono